uti kalo kile nani samba fla ani muganduru amunu sokole no mali kunnafoni na shu ani kile an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu karidon uti kalo kile saba samba fla ani muganduru état-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye banbagaci dɔ ye olu kun bɔla k'u bɛna taa binganni wale ka o ta ka wabariya ale posi sɛgɛrɛ nka o région na duwansakaw olu fɛ yen nɔ nka ka sanga ni an ka kɛlɛkɛcɛw olu ka wulikajɔ n'u ka baara dɔnɛ u bɔla ka dankari kɛ binganni wale tigilama ninnu na ka binganni wale in ka ale bɔ a ma a yirala k'a fɔ ko u bɔla ka binganni wale tigilama caman ko olu bɔnɛ u ni na ka tila ka u bololafɛn ka olu sɔrɔ état-major général des armées a bɔla ka hakilinasigi ko o yɛrɛ kɔni daɲɛ yira maa minnu bɛ Gawo ale badabolo la fɔ ka taa se Duwanza ale badabolo ma a y'a yira k'a fɔ fɛn min an ka kɛlɛkɛcɛw ye u yɛrɛ kɔni bala ka wuli ka jɔ sigi sen kan ko baaraw ko o yɛrɛ kɔni ɲɛ b'u bolo ko lakana ko o sabatilen don kosɛbɛ halisa ala ka jamana in basigi. Alisa an bɛ to an ka lakana tigilamaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na a bɛ wagati damadɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni kɛlɛkɛminɛw ye alisa olu b'a la ka don an ka jamana kɔnɔna na o hukumu de la uti kalo tile fila san ba fila ani mugan duuru fɛn min ye kɛlɛkɛminɛ caman o yɛrɛ kɔni jigila an ka jamana kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ye k'a to an ka kɛlɛkɛcɛw u yɛrɛ kɔni bɛna baara kɛ lafiya ale kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni kɛla waleya min ni o yɛrɛ kɔni bɔla ka hakilinasigi ko o yɛrɛ kɔni da jamanadenw olu kan. Premier ministre général de division Abdoulaye Maiga ani ale bɔla ka taa tɔgɔmana Japon ale jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a ka tɔgɔmaw yɛrɛ kɔni kuncɛ a bɔla ka i kunda maliyɛnden minnu ni olu sigilen no Japon ale capitale la Tokyo a bɔla ka taa a ɲɛ da o kan a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ nin ye laɲinɛ min bɔla an ka cɛmancɛ fanga yɔrɔ général d'armée Assimi Goïta ko a y'a yira k'a fɔ ni ministre jɛkulu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Mali kɔnɔna na ka u kunda Mali kɔkan ka ko a ka kan k'u ka taa maliyɛnden minnu bɛ olu jamana kɔnɔna na ka taa u lahalaw ta ka u ladɔnya ka tila ka u ka laɲiniw dɔn o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maiga a tala ka taa kuma ɲɔgɔn kɛ ni maliyɛnden minnu ni olu sigilen no Japon faaba kɔnɔna na Tokyo k'u hakilinaw dɔn ka tila ka u ladɔnya an ka jamana kunkanko la ka tila ka u ka laɲiniw dɔn o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni maliyɛnden minnu ni olu sigilen no Tokyo u yɛrɛ kɔni tilala ka laɲini kɛ ka ɲɛsin an ka ɲɛmaw ma min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ maliyɛnden minnu ni olu bɛ Japon jamana kɔnɔna na ni dɔnniya b'u la k'u yɛrɛ kɔni bɛ dɛmɛ ɲini walasa u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ u kɔkɔrɔmaga dɔw bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔna na ka kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ko olu dayɛlɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ ko o don an ka jamana kɔnɔna na o tɛmɛnen u tilala ka laɲini wɛrɛ kɛ min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ambassade la walasa u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya ambassade yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛnɛ in kan fɛn min ye an ka premier ministre ye a bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin nin ma ko fɔta ninnu ma u ka wulikajɔ la a y'a yira k'a fɔ nin ma ko fɔta ninnu ko u kan ka fo kosɛbɛ ko u yɛrɛ fana bɛ laɲini kɛ walasa k'a yir'u la k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Mali Burkina Niger ye ko ninnu bɛɛ ye jamana kelen ye ko a ka kan ko u k'u dɛmɛ AES ale kunkanko la. Fɛn min ye an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maiga ale tun bɛ Mali kura taasira ale émission kɛnɛ kan kunnafonidilaw olu ye ɲininkali min tɛŋu a la ka sanga ni accord d'Alger a ye jaabi minnu sɔrɔ an ka jɛ an ka olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Accord d'Alger quoique i bɛ taa sɔrɔ Mali ka discours caman bɛ yen autorité malienne n'o Algériens fo k'u waleɲumandɔn u ye cɛsiri mun kɛ mais an bɔtɔ accord d'Alger n'a fɔ vraiment bi min na an tɛ accord d'Alger ko la bilen quoique adamaden n'i nana k'i bɛ a tigi dɛmɛ n'a tɛmɛ a tigi yɛrɛ kuma vraiment karisa ye mun kɛ i ni cɛ ni baraji i baraji b'a nɔ la a ka ɲi ten maa yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini quoique i kan ka jɔn ye maintenant n'i yɛrɛ bɔra o kɔfɛ k'a fɔ ko non ko f'i ka kɛ médiateur ye i ma o tɛ an fɛla tɛ comment on dit an ma Algérie bila k'a fɔ an ka mɔgɔ vraiment comme on dit en français on est ni preneur ni demandeur an ma mɔgɔ ɲininka la an ko k'an tɛ médiation ko la an yɛrɛ bɛnna kan k'an sigi o ka o de kun kɛra dialogue intermalien a sigir'o de kan an yɛrɛ dama an k'an sigi ka kuma an yɛrɛ maliyɛn dama cɛ maintenant n'i ko k'i bɛna ka médiation kɛ parce que an ma foyi faamuya an yɛrɛ dabila bannen don parce que an y'a fɔ kan sugu bɛɛ la k'a fɔ vraiment an tɛ médiation ko la vraiment yɛrɛ bɛ an jija an ka ko la donc vraiment je crois que an bɛ mun ɲini u fɛ vraiment u yɛrɛ k'u jija u ta la bɛɛ k'i jija i ta la.
joué kalo tile 31 san 2025 fɛn min ye salon des médias Jimali Samu kunnafonidilaw ka kɛnɛba ale baaraw dayɛlɛla an ka faba kɔnɔna palais de la culture la ni ɲinɛ bɛ bɛn a tako naaninan ma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Sénégal jamana ale de ye ɲinɛta invité d'honneur ye kɛnɛ yɛrɛ kɔni sigiba ye min ye o de ye kuma kanabila kisaw ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye maison de la presse ale ɲɛmaaba ye Bajugu Dante ani maa ye maa min ni baara in fɛnɛ dɔnniya bɛ maa minnu na olu yɛrɛ kɔni bɛɛ taala ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan ka buna adamadenw ko olu ladɔnniya ka ɲɛsin kunnafonidilaw olu ka ko kunkanko ye Modibo Fofana ni ale ye maa ye kunnafonidilaw ka ɲɛma fɛnɛ don ni baara in ale dɔnniya bɛ a la a yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn faamuyali caman o yɛrɛ kɔni kɛ kɛnɛ in kan min na ni a yɛrɛ kɔni kumana liberté d'expression kan ani a ɲɔgɔnna caman u yɛrɛ kɔni bɔla ka hakilinafaninw kɛ ka debaw kɛ ka paneli ka ale sigi nin don kofɔta in kama Kasangani kiri ale kunnafoniyaw kɔnɔ an ka premier ministre kɔrɔ Dr Shokɛlɛ Kokala Mayiga a yirala k'a fɔ ale welela dɔgɔkun tɛmɛnen an ka kiri tigilamaw fɛ ka a ka kumakanw ta ka sangani wari dɔw olu yuruguyurugula ka ale to ministriya la a yirala k'a fɔ ale welela o de kama walasa ka o ko ninnu sɛgɛsɛgɛ kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛlu yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko yamaruya o dila ale ma a ka segin ka taa a ka so ko ga ko a yɛrɛ kɔni ma kɔnɔnen no procureur général ba ale fɛ walasa ka taa ko ninnu tɔw ka a sɛgɛsɛgɛ o tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Shokɛlɛ ale ka marabolo maa dɔw ye ko olu yɛrɛ fɛnɛ welela kiiri tigilamaw fɛ ka taa u kumakan ta ka sababuya kɛ wari minnu ni olu yɛrɛ kɔni yuruguyurugula olu donna da minnu fɛ o bɛ se k'a dɔn cogoya min na o hukumu de la o yirala k'a fɔ ko a ma kɔnɔnen no procureur général ba ale yɛrɛ kɔni fɛ fɛn min yɛrɛ kɔni wari ninnu u dola sira minnu fɛ ani a kan ka yamaruya ka kɛ cogoya minnu na olu bɛ se k'a dɔn Alisa an bɛ to kiri ale kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min ye Musa Mara ni ale ye an ka premier ministre kɔrɔ ni ale bɛ taga ni ka segin la an ka kiri tigilamaw fɛ a yirala k'a fɔ ale minɛna dɔgɔkun tɛmɛnen an ka kiri tigilamaw fɛ ka sanga ni ale bɔla ka kunnafoniyaw jɛnsɛn a ka bɔlɔlɔsiraw kan juillet kalo tile 4 san 2025 min bɛ tali kɛ ko a yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ sigi sen kan maa minnu ni olu minɛnen no an ka lakana tigilamaw fɛ ni olu bɛ tali kɛ arasibati la fo ka taa se Rose Pavillon ani a ɲɔgɔnna caman ma walasa olu bɛ se ka bɔ o hukumu de kɔnɔna na ni a welela an ka kiri tigilamaw fɛ a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni minɛna ka a don kaso la ni a ka kiri tigɛli o kan ka kɛ ni ala ye septembre kalo tile 29 yirana san 2025 kɔnɔna na o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni a ka avocat ye Mutaka Tali ale yɛrɛ kɔni bɔla ka walawalali caman kɛ jamana kɔnɔdenw ye a y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka jɔ sigi sen kan ko ni yɛrɛ kɔni tɛna se ka kɛ kun ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka to Musa Mara ale bɛ se k'a minɛ o tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaw ye u y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni minɛ ni kunba ye kunba naani ye min bɛ tali kɛ atteindre au crédit de l'état la min bɛ dankari kɛ jamana ale kunkanko la fo ka taa se l'opposition des pouvoirs légitimes ma o ye kumakan minnu ni olu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka fanga ale kunkanko ma ani incitation au trouble de l'ordre public min bɛ na ni futinɛ ale walankatali ye jamana kɔnɔna na fo ka taa se kunnafoniyaw ma kunnafoniya minnu ni olu yɛrɛ kɔni sɛbɛntiyalen tɛ ni olu bɛ bila a ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ o yɛrɛ de kɔni ye a minɛli kunba ye an ka lakana tigilamaw fɛ ka sangani an ka faba ale kunnafoniyaw kɔnɔna a yirala k'a fɔ douane ma olu bɔla ka wuli ka jɔba kɛ an ka aéroport la kunu karidon u ti kalo tile 3 san 2025 min kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla ka u tigɛ da cɛ dɔ kan ni ale bɛ wele ko a Sidiki u y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɔlen ka tigɛ da kɛ ni maa ko fɔta in kan ko euro wari ba 12 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ de kɔni sɔrɔla a bolo ko ni maa ko fɔta in ko a yɛrɛ kɔni tun bɛ ka Ethiopian Airlines ta ka i kunda Dubai ale jamana kan u yɛrɛ kɔni bɔla ka tigɛ da kɛ ni maa ko fɔta in kan ka sangani seko ale ni dɔnko kunnafoniyaw kɔnɔ san 2025 ni an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta a y'a ta k'a di seko ale ni dɔnko ma o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni mois d'août o denfaya o tala k'a di Dr Cheikh Mahamadou Chérifou Keita ma ni ale ye an ka maliyɛn min ni a sigiyɔrɔ bɛnnen no Amérique jamana ma a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ni maa ko fɔta ye ale ka baara bɛnnen no gafe sɛbɛn ma fo ka taa se jagilanu ma ani kalan mɛtiriya a y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛna a seko ni a dɔnko yira ka sanga ni denfaya min dila a ma ko a bɛ a seko ni a dɔnko yira
kari tɛmɛnen juwe kalo tile 27 san 2025 kunnafoniyaw olu bɔla ka yira k'a fɔ kaba pɛrɛn o yɛrɛ kɔni jigila musolaka 2 kan min ni a yirala k'a fɔ ko dɔ bɛ bɔ maya ko dɔ kelen ko o fɛnɛ bɛ bɔ Dorokun ni olu bɛ komini fɛ komini min ni ale bɛ wele ko Sɛnɛgun ni o bɛ Tominiya cercle fɛ wa yira k'a fɔ ko mɛ tɛmɛnen fɛn min yɛrɛ kɔni musolaka dɔ ye ale ni a den ko kaba pɛrɛn fɛnɛ jigila olu fɛnɛ kan Sɛnɛgun ale komini kelen kɔnɔna na min yɛrɛ kɔnɔna ni kunnafoniya jɔnjɔn yɛrɛ kɔni ma se ka sɔrɔ min bɛ ka kɛ sababu ye ka kaba pɛrɛn ninnu yɛrɛ kɔni jigin fɛn min yɛrɛ kɔni duguden ninnu ye u yɛrɛ kɔni kamana gannen don kosɛbɛ minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli badane ma ala ka a di u ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ kunnafoniyaw olu kuncɛ an bɛ taa Niger a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Niger kɛlɛkɛcɛw ye olu bala ka wuli ka jɔ sigi sen kan u ka jamana kɔnɔna na min kɛla sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni u ka binganiwale tigilama dɔw ye olu yɛrɛ kɔni tala k'u ka marifaw ani u ka kɛlɛkɛminɛnw caman ka olu fililen to Niger ale jamana kɔnɔna na ka sanga ni u ka kɛlɛkɛcɛw ka wuli ka jɔ ye fɛn min ye u ka lakana tigilamaw u y'a yira k'a fɔ halisa wuli ka jɔw bɛ sen na fɛn min ye binganiwale tigilama ninnu ye walasa u bɛɛ si bɛ se ka latunu